Ok. Abunya. Aw dan so aw ko di Diablo ɲɛmɔgɔ so y'an ci ka na bi an bɛ jɔn fɛ yen an bɛ an fa n'an ka karamɔgɔkɛ Faramana Musabu Jalo san 11 depuis an ye ko in daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu dara n'a k'an dɛmɛ n'u bolola nafolo ye an'u ka ladilikan an'u kɔnɔdɔnni ye o dɔ ye karamɔgɔ Faramana Musabu Jalo ye donc Diablo ɲɛmɔgɔ so y'an ci ka na carte d'a ma bi donc festival in bɛ kɛ san o san ɲinan t'a bolo dara tuguni Afrikalo tile 9 tile 10 ani tile 11 karamɔgɔ Musabu dan sɔgɔ Alhamdulillah rabbil alamin. Ni nana Diablo ka carte dama o diyara n ye o ye kɔrɔlen ko ye diɲɛ yɛrɛ ko bɛɛ kɔrɔlen ko donc hadamaden mɔgɔ t'i ban bɛn na bɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ o de ka di bɛɛ lajɛlen ni bɛn tɛ ko min na an sen t'o de la ni ye an ka Diablo ka mɔgɔw nalen ka na bonya d'an ma an dɔgɔ a n'an denw mɔgɔninfin dun mana kɔrɔbaya cogo o cogo fo kɔ de ka y'i la kɔ a ka di bɛɛ ye kɔ ka sabati jɔn bɛ ni taabolo jɔn bɛ ni nabolo donc vraiment carte nana d'a ma a diyara n ye ka Diablo fo ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala kana nin kɛ a laban ye Ala ka nin k'a daminɛ san 10 nin kɔ o y'a kɛ ko ɲuman de ye donc aw ka président yɛrɛ bɛ yɔrɔ min a bɛ kɔ kan an bɛ Ala deli Ala kana n'a ɲuman ye donc k'a yira la Temeli ye ci min bila ka na an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ a nana ni ci ye ci la sera k'a ɲa hali bi an bɛ dugawu k'a ye aw ka tulonkɛ Ala k'a don hɛrɛ ka bɔ hɛrɛ nin bɛ basigi de ko fɔ ni jamana basigilen don tulonkɛ bɛ kɛ tulon kana sɔbɛ sa sɔbɛ kana tulon sa aw ka nin baara a bɛ jamana basigi ko fɔ a bɛ jamanadenw kala k'u don ɲɔgɔn na ayiwa ɲɛnafin bɛ minnu na ɲɛnafin bɛ b'u la hali bi Ala ka barika don a la Ala k'a sabati Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ si ye Ala k'a kɛ kɛnɛ ye Ala ka jamana taa ɲɛ Ala ka jamana sankɔrɔta Ala ka jamanadenw kan bɛn a kɛtɔ b'a la sallallahu alaihi wa sallam